أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين ثم الصلاة والسلام على أعلى بني مدر وآله وصحبه وسلم. balma Shirif La TV la jabo ambaw fo ka wali nyumando ambe woromana bi woromana alebe aywa yiri dugu komina ka keni juma doye December kalo tletan woro ujera ku ka juma misri daile anye min soro akene konnana ngaje ka alame nyogon fe nga dugutugu togola ko ka foli bla u kelengelen bela jenema kerengere yana anga monsieur le maire ani maire fengo fembe garalo arrondissement kono nu ou bien wala nu ka représentant bien ka fara anga préfet ka nasro abia wala aka représentant bien enfani ambaw anan korone an dogo anan karamogo togola mogo bora fango fanfe bi yiridugu kono yiridugu koka garalo yɛrɛ arrondissement na Mali fan bɛɛ Côte d'Ivoire fan bɛɛ ko ka foli bila nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu ɲini u fɛ ka duwawu kɛ u ye u y'u sen da bɛlɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛlɛ kelen kelen fɛn fɛn kan ka b'u sigiyɔrɔ la ka yiridugu sɛgɛrɛ wala ka woromana sɛgɛrɛ bi sɔgɔmada na ka sabu kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka misiriba dayɛlɛli ye n'o ye Ala ka so ye ko u se dara bɛlɛ min kan k'a kɛ u ye baraji ye jurumi yafa ye k'a kɛ magow dilanni ye diɲɛ ani lahara Ala m'o kɛra bɛɛ lajɛlen b'i ka ŋaniya siri i nana ni hami fɛn o fɛn ka bɔ Bamakɔ Mali fan o fan ka bɔ Côte d'Ivoire Abidjan Daliwa Tɛngɛrɛla ka bɔ jamana o jamana an bɛ mun dɔn an tɛ mun dɔn bɛɛ b'i ka ŋaniya siri ni juma jiginna insha Allah u bina kurana duwawu kala i ye dugu maa bɛɛ fo dugu o dugu alimami b'a la ni donna dugu o dugu ka alimami fo i ye dugu diinɛ bɛɛ fo silamɛya sira kan nka anw ye foli bila diinɛ kelen kelen bɛɛ ma mun bi an ka yiridugu kɔnɔ wala woromana kɔnɔ bi i ye silamɛ ye wala i tɛ silamɛ ye barika kira n bɛ jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn y'i se da i kun ka bɔ jamala yoro yoro koroni kleji ko dugu ni worodugu ka romana magbe bi ya rabbi misirban dayela ka ala fo ka barka da ka bela jele fo nin kera on klela islamiya kanyine beki sabali awa islamiya feminye ami ala fo bi ka fo kelenya le kadi ben kadi o bebi soro islamiya konono ko kajia kaji o bɛ bi sɔrɔ silamɛya kɔnɔ hakili sigi kaji o bɛ bi sɔrɔ silamɛya kɔnɔ u ka anaji dugukolo ko bɛɛ lajɛlen na ayiwa wɛlɛ bi o sa ayiwa ala k'a mɛn tulo kan fɛ mɔgɔ min nusula ka misiri jɔ ka yɛlɛji jamana ma ka yɛlɛji dugu ma yarabi ala k'a ka siniɲɛsigi a bɔnsɔn fan o fan yarabi ala k'i hinɛ o bɛɛ lajɛlen na ala k'i pankuna k'u ye o n ka foli ye kurbalu barkaro konew barkaro nele bi aywa ne demisay mais anga dunya kon folo ni la dale sigira aywa ka anga shudutigile koroyate ko donte me jama bela le fo ya rabbi wala bi osa ala ke jamala sabati fitna mi jamala kono ya rabbi ala ko nogoya fitna mi kodware ala ko nogoya fitna min ye faragwala ala ko nogoya faragwa wa nyeme baga me fitna o we morfantigi ya rabbi ala ki hakli maji uma ji se tasma la ya rabbi ala ki ji se tasma nuna ko tasma nunsa kanta karo here karande min me nyaro ya rabbi ala ki hakli maji uma ala ki shin maji uma ala ki sawun makanye ala ka ambela jele labanya yananta donje nga folle owe. Salam alaikum salama jama. Dugu je hero ala kishuku hero. Fefe mo wa yiri dugu poka. Kana ya anyo biefo.
a cɛ fara muso kan i b'o Dalibaw i b'o Bijaw i b'o Sikaso n da tɛ s'a min ma bilen o bɛɛ mɔgɔ ya arajoso mɔgɔw ye ya an de jɔn kunna ni ye an fɔ minnu kɔ an m'an sa u y'an kunna diya n'u ye an y'o kɛnɛ kan nin cɛkɔrɔba minnu k'o dugu y'u kɔrɔ i m'o lawuli bi ka yiridugu yɛrɛ y'u bi kabakoya nka ni woroma ma dɛ i m'a mɛn dɔw k'a fɔ ko na mɔgɔ dafa ko sɔn b'i bolo an woroma ka gansan tɛ nin ye o jamana mɔgɔ bɛ ye yan an y'o jamana mɔgɔ bɛɛ fɔ mɛ an n'a hɛrɛ sɛ mɔgɔ fɛn fɛn ɲin'a hɛrɛ sɛ an n'i tɔgɔ la ko la n'i t'i hɛrɛ mɔgɔ n'a hɛrɛ sɛ i t'i n'i tɔgɔ la ko la an fana ɲɔ musow fo diɲɛ yɛrɛ wala musow ye fugulajɛ sama kunna ni musow ɲɔgɔn ko bulɔkijɛ sama kana musow y'o ko i m'a mɛn k'a fɔ k'i n'a jama rɔ hali maa sira minɛ muso bɛ bɔ a cɛ dɔ ja ko segin na bulɔki in bɔ yan o mɔgɔ ka siya o musow rɔ musow yala n'a cɛman kɛlɛ o b'a ɲɛ jija cɛ a ka so kɛ musow ye o n'a cɛman kɛlɛ fo sanya ti ban o kulubaga min y'o n'o mu muso minnu dusukun na cɛw k'i kɛ ten an cɛ minnu k'a fɔ an n'a bolo min kɔrɔ nin an kɔni kalan tɛ an seliya kalanden minnu k'a fɔ k'a ta dɔw ma ka bila biya an y'o labolo kɔrɔ hɛrɛ don kiyama kɔnɔ a ma kɛ cogo o cogo a kun mɔgɔ ye ɲan se dɛ jama belebele min nin si sa o si kelen ye dɛ ala bɛ dɛsɛ ko ɲa ala bɛ dɛsɛ yɛlɛ bon nɔ bonusaya ka nɔgɔ diɲɛ ko bɛɛ i na sa mɔgɔw ɲɛna komi an n'a bonya belebele in kɛ ni dugu cɛw na foli kɛ an wolomakulu ma fɔ k'a fɔ nka foli kuru kɛra cɛw ye nin fɔ a don fɔ min nɛ k'i bila ala y'o fɔ kuma fɔ an y'o la nin n'o tɛ kuma dɔn tɛ an y'o fɔ kuma k'a fɔ mɔgɔw ni ma na mɔgɔw ni ma kisegi komi an yɛrɛ mɛn iri ya a bɛ kuma diya ma a bɛ foli kɛ a tɛ sɛmɛ ala k'o ye ala kɛ hɛrɛ diya ma n bɛna dante. dugu min ye k'o jɛ ka yɛrɛ la k'o kɛ k'o tile bi an ka yɛrɛ la k'o kɛ n ye sɔgɔ jugu sɔgɔ an yɛrɛ sɔgɔ ɲuman la k'o diya ma baasi ti nan ko fɛn o fɛn yan ta a bɛɛ kɛlen kɔrɔ don kuma yɛrɛ ti fɔ yan bilen ni min fɔlen kɔrɔ tɛ i b'a fɔ ta n bɛ na yan tagama n'o tɛ caman fɔ sa dɛ k'a fɔ silamɛya kunna k'a fɔ totigiya kunna k'a fɔ fɛn bɛɛ kunna n y'a f'u ɲɛna kɔrɔlen sunkurunin min ye cɛ kɔnɔntɔn sigi jimolo man wuli mɔgɔ tɛ dɔnkili jigi o kɔnɔ mɔgɔ tɛ dɔnkili jigi o kɔnɔ dɛ o y'a dɔnkili bɛɛ dɔn o ye dugu kɔnɔntɔn min cɛ sigi kɛ o b'a dugu dɔnkili da kuma o kuma jibolo na bila tɛ caman fɔ a ye ko baga ka ca m'a fɔ ta ko n teri caman da jɔ dugu na don ala sago sɔgɔ ko caman tɛmɛ dugu nɔ dɛ ko caman tɛmɛ yiridugu ya ko ye mɛ b'aw kɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn mɔgɔ jɔn la dɔrɔn i bɔra ŋujana o i bɔra nsana o i bɔra Yorùbá-dugu o i bɔra Sibirila o an ka dubabu yi bɛɛ lajɛlen mɔgɔ kɛ n tɛ ko diya ye ala sago sɔgɔ ala k'i n k'an bolo fɔlɔ ala kana kɛ laban ye ala k'a kɛ fɔlɔ ala k'a kɛ laban ye nabaga minnu nana ni k'u fɔ k'u tan don ala k'o kɛ nabaga minnu nana ni k'u numa segin k'u baramɔgɔw numa sɔrɔ ye ala k'o kɛ ala sago fana sago mɔgɔ kelen ma ali bi nabaga ni sigibaga ni fɛn ale hɛrɛ k'a bɛɛ ɲɛlen yiridugu tɔgɔ la ala hɛrɛ k'a bɛɛ ɲɛlen mali tɔgɔ la ala hɛrɛ k'a bɛɛlen n tɛ se sama ma fɔ parce que bi na n denkɛ de baara ɲuman nin kɛbaga de ye o yɔrɔ sa n tɛ se sama fɔ mɔgɔ nalen ka ca n bɛ dugawu kɛ nabaga bɛɛ kɔrɔ fɛ tilebin fɛ kɔdu fɛ worodu fɛ fɛn fɛn n'a ka na an ka misiripo nin kɛ an bɛ taa ye ala k'i hinɛ an bɛɛ lajɛlen na a ju ala min ɲɔsɛ ko a k'i nɔgɔya kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛrɛlɔ banatɔ a k'i nɔgɔya k'olu ye kɛnɛbaatɔ a k'i hɛrɛ kɛ olu ye an bɛɛ k'i to ɲɔgɔn ka hɛrɛ lɔ ala ye bɛɛ don diɲɛ kɔnɔ ala bɛɛ don mali kɔnɔ fitinɛ min mali kɔnɔ ala y'a bɔ kɔ kan ale bi an cogo min nɔ nin ala ye kura fara an na hɛrɛ kan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan aw na baalo ala ye hɛrɛ k'a ye ne ye musa kulubali ye yasin tɛ tigi ɲɛ
jamani tigi nyere mo sale nu gbọ́ koni du ko tigi nye mo fo abo la me mi frapement la ka dawla Islamɛ jama'o ani sɔgɔma an sira yɛrɛ la k'an tile hɛrɛ la bi ye nisɔndiya don ye bi ye sawa don ye mais foli tigi ye nin sababuya bɔra mun na ye n'o ye Elaji Solomani Kone a n'a ka jama ye n'o ye Elaji Yakuba Kone a n'a ka jama ye olu de y'a daminɛ a san 8 filɛ nin ye u bɛ wuli ka bɔ yen ka an sɛgɛrɛ alors nin sababuya in bɔra olu fana dɔ de la alors n'i bɛ foli kɛ an bɛ foli kɛ olu de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka a yira u la ni mɔgɔw jɛra ni mɔgɔw bɛnna fɛn bɛɛ bɛ a kɔnɔna na i y'a faamuya bon nin ye kunbɔ ye an b'a bisigi k'a fɔ a tɔ caman bɛɛ kɔfɛ yiridugu don dugu 16 don i y'a mɛn alors ni min kɛra nin an b'a ɲini Ala fɛ an b'a ɲini a kira fɛ Ala k'a ɲɔgɔn kɛ a dugu kelen kelen bɛɛ la Ala k'a ɲɔgɔn kɛ a dugu kelen kelen bɛɛ la jamana in Ala k'an bɛn kelen ma fitinɛ min b'a kɔnɔna na Ala k'a dafaga alors n bɛ foli min kɛ o y'o yɔrɔ ye ka Serifila fo télévision Serifila k'a fo franchement a bɛ baara min na alors baara ɲumanba don i y'a faamuya alors o tɛmɛnen kɔ n ka kan ka dakuruɲa kelen fɔ préfet a y'a ka welekan sɔrɔ ani sous préfet mais i b'a dɔn san laban in na ko ka ca u ma se ka yan nasɔrɔ ka da u yɛrɛ bolola baara caya ma mais u ka duwawu b'an ye u ka foli b'an ye Ala sago o sago min b'an fɛ ka fɔ Yiridugu jama ye o ye nin yɔrɔ ye n'o ye an badenw ye dɛmɛ kɛ ka bɔ Abidjan ka na Alassane kitabu feerela a ye kuranna 10 de di n'o ye Ala ka kitabu 10 kana bila Ala ka so kɔnɔ ka kɛ seere ye ka jira silamɛw la kuranna 10 ni ka da ka k'a fɔ ka duwawu kɛ ale ye a ka baara ɲɛtaga la Jalo ale ye kuranna dɔw di muso dɔ fana bɛ yen a ye kuranna kɛmili 1 ani juzu ama 9 a ye olu di u ye nin bɛɛ kɛ bonya masegi ani duwawu ɲini ye misiri dayɛlɛ kama n'o ye Ala ka so ye walasa ni maa min ye dɔrɔmɛ 1 don Ala ka so dayɛlɛli la wala Ala ko la a kɛra cogo o cogo i na o nafa sɔrɔ diɲɛ ani lahara o tuma o kurannaw filɛ nin ye silamɛ fɛ kuranna ninnu k'a kɛ anw kanabaga ye an ka jamana kɔnɔ k'a kɛ an ka jamana fitinɛ ɲɔnibaga ye Ala ma kɛra kuranna ninnu bɛ o kelen kelen bɛɛ lajɛlen na hakɛto bɛ nin ka sɔli ala rasul an b'an ka sababu ɲuman fo adamaden ni jalika fɔ ko i kunna di ka fɔ ko i sabu ɲuman anw ka télévision so sɔrɔ an fɛ an ka commune kɔnɔ bi n'o ye Yiridugu commune ye wa sabu bɔra Serifila TV de la an bɛ foli bila ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma Bamakɔ Bangɔni na Janginɛbugu la n'o ye a Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara n'i y'a ye bi anw bi jɔ ka na diinɛ lase an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sigi ka an ka diinɛw lasetɔ ye an ka kumaw bɛɛ lajɛlen ka lase bi la Yiridugu kɔnɔ yan a sababu bɛ an ka sirifukɛ de la ale de a ka équipe mɔgɔw n'o ye Serifila TV mɔgɔw k'u bila ka bɔ Bamakɔ ka na anw fɛ yan ka na an ka jamana ani an ka dugu ani Ala ka so dayɛlɛli an bi o bonya ta k'a fɔ Yiridugu commune a alimamiw a dugutigiw a cɛ ni a muso ko a bɛɛ lajɛlen ko ka foli bila Ousmane Sherif Madani Haidara la ko Ala k'a mɛn jama ɲɛfɛ yarabi Ala k'a mɛn jama ɲɛfɛ a ye jama kanali min kɛ an b'a deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ hali bi ka barika don an n'a la Ala ma kɛra nin kun ye Yiridugu cɛ ni muso a alimamiw n'a dugutigiw nabaga bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka Abidjankaw n'o ye an ka karamɔgɔw bɛ ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Abidjan Sulemani Kone ale de sigilen filɛ
fana ko ka foli kan kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin an ka chefukɛ ma n'o ye Usmane Madani Hayidara k'ala ka mɛn jama ɲɛfɛ ni kun ye o dayakurunya 2 ye ka ɲɛsin Sirifila TV mɔgɔw ani radio so fɛn o fɛn nana ani autorité fɛn o fɛn bɔra fango fa k'i ɲɛsin anw ka commune ma ni sɔgɔmada na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah ni kun ye olu ka folikan ye an b'a fɔ hakɛto bɛ ka sɔli ala rasulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fɔ a fɔla cogoya min na anu bɔla Abidjan imamuya ta bolo kan Imam Suleiman Kone ka bɔ Adjamé Masjidu Istiqama misiri tɔgɔ de o ye a bɛ yɔrɔ min na o b'a fɔ a ma ko Cedris Centre de recherche d'éducation islamique Adjamé lɔgɔfɛ quartier la nga an bɛ na san ni an balimaw ye faso yɛrɛ kanu kama fasodenw kanu kama kana an faw an'an baw kana olu lɔgɔla kɛ mawludi wagati la nga kɛnɛ in na ni micro lɔla an b'a fɔ n bɛ jɔnbaw ka duwawu an b'o de kɔnɔ nga foli bɛ ɲɛsin ka taa an ka sheikhu ma Sherif Madani Hayidara min ye sheikhu lolo ye fitina mɛnɛ don min mɛnɛni bɛ duniya fan bɛɛ lajɛlen na qudwa linnas an bɛ Alahu Taala dali ka foli kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛsin a ma ka bɔ dusukun na ka ɲini Alahu Taala fɛ ale ni anw Ala m'an bɛɛ kanda la Ala m'an kɔrɔta la a bɛ baara min na Ala k'a fanga se Ala k'a kɛ ɲɛtaga ye a ye télévision so mɔgɔ mun bila ka na ani radio so mɔgɔ mun k'u yɛrɛ sɔrɔ yan folikan kɛrɛnkɛrɛnnin bɛ bɔ ka ɲɛsin olu ma ka ɲini Alahu Taala fɛ u nana ka na an ka dugu ɲɛnamaya u nana fara an kan an ka ko ba la k'o kɛ koba ye an bɛ folikan ɲɛsin u ma o ka an ka so jɔ Ala m'u ta jɔ la an bɛ Alahu Taala dali mɔgɔ mɔgɔ n'ale de nana ka bɔ Bamakɔ Côte d'Ivoire ani fan fɛn ka na san i n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mawuludi kama cogo min ɲinan ta in an kan ka Ala tandoba kɛ ka la ka misiri sabanan de dayɛlɛtɔ ye an ka dugu kɔnɔ ni Wurumana yan o ye Ala tandoba ye o ye Ala tandoba ye i n'a fɔ maire k'a fɔ cogo min ko Ala ka koba k'an ye nka an ka cɛkɔrɔbaw an'an ka dugutigiw an'an ka maire olu de tile jala anw de tile jala bari mun na Ala k'a kɛ anw de ka wagati la an bɛ Alahu Taala dali mun bɛ na anw kɔ k'olu tile ja ka tɛmɛ an ta fana kan Ala m'a kɛla ye an ka kuranna de kalan kuranna in Ala k'a nafa d'a ma Ala k'a baraka d'a ma an ye dalayilu kalan salatu de b'a kɔnɔ salatu nafa Ala k'a d'a ma nin de tun ye ne ka kumakan fitinin ye hakɛto b'a la salli ala Muhammadin la masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fihi afaman assasa bunyanahu ala taqwa khair amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin har fanhara bihi fi nari jahannam sadaqallahu alazim ibadallah ala ka jɔnw an bɛ Ala tano masa min ka kan ni tano ye an bɛ Ala tano ka Ala fo ka Ala barikala bi donba in na yirijugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn na Wurumana misiri sabanan dayɛlɛla ka di Wurumakaw ma
misiri ye mun ye ala ka so don Baytullah so kelen de bɛ yen so min tɔgɔ lala ala kan k'a fɔ Baytullah Masjidul Haram ladilati bi Bakka mubaraka ala y'o tɔgɔ la ale yɛrɛ la falyabudu rabba hadhal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf ala ma fɔ an ye so bato dɛ an ye so in tigi bato nga Allah ta'ala b'a fɔ Qur'ana kɔnɔ wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada ako sujudu be ben yɔrɔ yɔrɔ sujudu ben yɔrɔ bɛ ala ta dugukolo ko tɛ dɛ sujudu be ben yɔrɔ min o bɛ ala ta ka sɔrɔ ala de ka san dan ka dugu dan ka adamaden dan ka jinɛ dan ka fɛn bɛɛ lajɛlen da kullun lillah a bɛɛ lajɛlen ye ala ta wa fil aya ala bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna o ayyuhal mu'minun la tushriku ma'a Allah fi masajidihi wa fi ibadatihi akhlisu niyya lillah kaya an dusukun kɛrɛnkɛrɛn ala batotɔ wa annal masajida ibini ten la tuma min o y'a sɔrɔ i b'a lala ala kama i bɛ jɔ i ka jɔ ala kama i bɛ biri i biri ala kama Allahu akbar ala de ka bon i bɛ ɲɛsin kɔrɔ ma ka ala bato silamɛw Alahu Taala ko Kur'ana kɔnɔ ko an ye siran ale ala ɲɛ o ala in an b'o de tando ka sɔli kɛ alakira kan sallallahu alayhi wa sallam k'an ye siran ala ɲɛ an ye siran ala ɲɛ i n'a fɔ a ka kan cogo min k'an ye siran ala ɲɛ haqqa tuqatihi mɔgɔ dɔ bɛ siran ala ɲɛ ka seli ka siran ala ɲɛ ka sun don nafolo b'a fɛ misi bɛ wɛrɛ la foro ɲagala ala ye sira t'ale la ka jaga bɔ dɔ bɛ siran ala ɲɛ ka seli sunkalo mana se o ala ye sira t'ale la ale bɛ sun don ka taa dogo ka dumuni kɛ ala ko ittaqullaha haqqa tuqati ay ghaya fattaqullaha mastata'tum ay siran ala ɲɛ ala ye siran yɛrɛ yɛrɛ la fa hadha ad-din yaqulu subhanahu wa ta'ala udkhulu fi silmi kaffa ko n'a bɛ don silamɛya la ko a kana don k'a fankelen to kɛnɛma ko a kuturu bɛɛ lajɛlen ka don a la nga foli bɛ télévision so Serifila ye vraiment o sera yan bi a diyara n ye kosɛbɛ k'an ka ko bɔ kɛnɛda la diɲɛ n'a kɔnɔmɔgɔ k'a ye o sababuya ye aw ye i y'a faamuya donc o dakuruɲa kelen foli n b'o k'aw ye n b'a kɛ an karamɔgɔkɛ Serif Madani Ayidara fana ye i y'a faamuya a bɛ baara min na ala ka baara tɔ sabati a bolo ka taa fɛ ala ka baara tɔ sabati a bolo ka taa fɛ an nisɔndiyalen don bi ka sababuya kɛ y'a fɔraw ye nin ye Romana misiri fɔlɔ ye mais a sababuya sɔrɔla mun fɛ an ka balima mun bɛ kɔkanna na n'o ye Abidjan ye olu de commencera ka wuli k'an sɛgɛrɛ a siɲɛ seginna ye nin ye pour que ka na bon ni misiri ko in nana bɔ o ŋaniya kɔnɔ i y'a faamuya a kɛbagaw nabagaw an b'a bɛɛ fo cɛ fara muso kan i y'a faamuya hali bi an b'a ɲini u fɛ an ka to ɲɔgɔn bolo ko in tɔ ka sinsin ka taa n y'a fɔ n ka kuma na Roma ye a dugu fɔlɔ ye n b'a a bisigi Roma kana k'a dugu laban ye yiridugu dugu fɛn o fɛn bɛ yen a dugu 16 ala ka nin ɲɔgɔn an wele nin ju la an fana ka wele nin n'a ɲɔgɔnna ju la san natɔw kɔnɔ ala sago i sago bon misiri in vraiment a kɛra bon furula y'an bolo mɔgɔw y'a ŋaniya ta ka na n'a ye
i y'a faamuya a tun ka d'an ye bɛɛ b'a dɔn misiriko bɛ an ka kungo kɔnɔ dugu bɛɛ la a b'a bɛɛ la mais fɛn dɔ bɛ yen a ka di ye n'a se t'i ye i ka ja in bɛ to i kɔnɔ i y'a mɛn alors ninnu nana ka na ŋaniya ta ka a ko dankɛnɛmayali daminɛ tuma min na n'o ye Abidjankaw ye et notamment Seku Kulubali vraiment a diyara an ye fo ka dɔn k'a diyara an ye o dakuruɲɛ laban an bɛ foli de kɛ ka foli kɛ aw ye an tɛ segin aw ka foli ma parce que diɲɛ bɛ na i to u sigiyɔrɔ la ka an ye ala ni aw sabuya i y'a faamuya alors an bɛ dugawu don nabaga bɛɛ ye ala y'u ɲuman se an ma cogo min ala k'u ɲuman segin ka t'u ka denbaya kɔnɔ ten ala k'an bɛn a ɲɔgɔn caman ma san nataw kɔnɔ ala k'an si jɔ k'a makɔnɔ bi dɔn lɔrɔ ma salam mamad ahaba an ka laadala dugutigi le ne ye n bɛ jama fo k'a barika da n sera yan misiriko ɲɛɲɛ kosɔn parce que minnu tɛmɛna ni ɲɔgɔn ma kɛ o tile rɔ ayiwa ni nin kɛra ye mɔgɔ min tile rɔ i bɛ ala fo k'a barika da wala bi o sa ala k'i hɛrɛ kɛ misiri jɔbaga ye ala k'a duniya ɲa ala k'a lahara ɲa ala kɛ jamana sabati wala bi o sa ka ayidara fo k'a barika da ala société yarabi ala k'a sabati ala kana kɛ jugu sago ye fitinɛba min bɛ jamana rɔ yarabi ala k'u fitinɛ ninnu nɔgɔya awa o ye n ka foli ye ka di a ma ala sago a bonya baro ittisa abada bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين awa amba misiri ko min kunani bi ala ka latigɛ de don ala ka latigɛ don cogo di amma na ma kibaraya ko mɛ misiri jɔ a sama ma lɔm ma mais ala yɛrɛ tola ka sebagaya la lon dɔ tɛ a nana bila misiri kun na tɛ fɔ n ka misiri lɔ o kɛla ma baara ye bon a yɛrɛ wari yɛrɛ tun tɛ n bolo n fana ye ala dali a la ni n lala misiri ko nin bɛ n kɔnɔ ni n sigila misiri ko nin bɛ n kɔnɔ n yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ baara la bamakɔ n y'o baara lɔ ka na dugukolo nin ɲini a tigiw fɛ a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko kacɛnakaw o fana jɛna ka dugukolo di ma n ko ma a kana fɛn fɔ dugumɔgɔ ye ba parce que n t'a dɔn ni n fanga bɛ na s'a la n'i ko i bɛ seguba fɛrɛ bɔ i ka kuma ba fɔ mais n'i fana ma se ka seguba fɛrɛ bɔ i ka kuma rɔkolo ma fɔ n ko a bɛ lɔ n'i y'a ye n fanga bɛ s'a la a bɛ sɔrɔ ka déclaration kɛ dugumɔgɔw ye parce que n y'a jate dugu cɛman ye n ma kɛnɛ sɔrɔ min bɛ kɛ n sago n bɛ se ka misiri baara commencer yɔrɔ min na misiri kɔrɔma n y'a filɛ poussé cogoya t'a la ba bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ coincé la o le ye n bila n ye misiri ɲini ninnu fɛ a lɔyɔrɔ ɲini u fɛ ka na misiri lɔya awa alihamudulilayi ala ni bangebaaw ka barika la duwawu barika la dugumɔgɔw yɛrɛ ka duwawu barika la awa an farala ɲɔgɔn kan an ye misiri baara daminɛ an ye a baara daminɛ awa 2013 ka bɔ 2013 la awa ka na a baara achevé 2015 2016 n kɛla dayɛlɛ de ye misiri a lɔli ma kɛ ne yɛrɛ ka seko ye dɛ ala ka latigɛ de don ala ka latigɛ don dɛ hali ni n ye n sigi ka hakili jagabɔ misiri ko nana ma na cogo n yɛrɛ t'a cogoya si dɔn o kosɔn n ye misiri ala y'a se nɔgɔya ala ni dugumɔgɔw ka dugawu barika la ka misiri lɔ ayiwa n ma bigi da a wari dɔ kan wa n ma bigi da a kan parce que mun de la ala ka so lo ala min y'a wari nɔgɔya ne ye k'a kɛ mugu bɛ kabakoya la ne yɛrɛ bɛ kabakoya la a tɛ komi wari mara ni n bɛ bolo ko n bɛ taa don ka min ta bon kɔnɔ ka nin baara kɛ a bɛ ɲini a bɛ sɔrɔ kalo mana sa min mana sɔrɔ n bɛ n'o kɛ ka baara kɛ awa o ye misiriko nin sababu ye wa alihamudulilayi rabil alamin n ye duwawu kɔni ɲini dugumɔgɔw fɛ dugumɔgɔw ye duwawu fana kɛ n ye o fana ye n dɛmɛ misiri nin dali kule don na yiridugu dugu 16 a bɛɛ nana baara kɛ yan waribɛ kɔni bɛ se ka bɔ ne kun mais ne ni jamanamɔgɔ jɛna ka misiri jɔ n kelen ma jɔ dɛ mun ma wari bɔ u ta kolo kunna baara kɛ n yɛrɛ balima mun bɛ yan n'o kɛ nɔgɔninw ye ne bɛ foli di olu ma kosɛbɛ
parce que ni misiri tɛ se ka lɔ ka ban ko dɔrɔmɛ kelen ma d'i ma mais o ma kɛ ni kɔnɔjuguya o ma kɛ ni foyi ye awa an kɔrɔkɛ ala y'a nɔgɔya ye a kɛ na nin baara kɛ bɛɛ lajɛlen ta baara kɛ o cogoya la n fana bɛ nɔgɔ n'olu fɔ awa mɔnsɔncɛ min fana ye misiri lɔ n yɛrɛ denmuso cɛ lo a ma wari minɛ misiri lɔ la dɛ a ye fɛn min minɛ n bolo n tɛ se k'a fɔ ko misiri lɔ wari lɔ awa an fana se k'a dan fɔ mɔgɔ ye nka alihamudulilayi rabil alamin a sara fana b'a la bolo awa an bɛ serifula awa télévision so mɔgɔw fo ka Ayidara fo k'a barika la ala min y'a nɔgɔya k'ale kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye a bɛ mɔgɔw bɔla fili la jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔw bɔla fili la jamana kɔ kan awa ale fana ala y'a se nɔgɔya ye a ye awa serifula TV nin sɔrɔ bi an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔla o numa wa Ayidara an bɛ foli kɛ o ye ka barika da ye ka duwabu k'a ye sini kɛnɛya la télévision so ali bi ala ka barika don serifula TV la a baarakɛbagaw ala k'u bɛɛ kelen ma ala kɛ baara ni ala k'a taga ɲɛfɛ ala kɛ silamɛya dɛmɛ bala min b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a nagasi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ɲijugu min b'an na ka n'u yɛrɛ k'an ye k'u bɛna an dɛmɛ an ka baara la k'a sɔrɔ an jugu lo ala k'an kisi k'an tanga ka b'u tɔɔrɔ ma awa mɔgɔ b'u tɔɔrɔ ala k'u tɔɔrɔ mɔgɔ b'u ɲangi ala k'u ɲangi ɲijugu ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma hali bi an bɛ duwawu kɛ an ka jamana président fana ye sini kɛnɛya ala k'a d'a ma sini kɛnɛya ala k'a d'a ma awa a bɛ baara min na ala a n'a baarakɛɲɔgɔn ala kɛ sini kɛnɛya d'u ma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli misiri in jɔra ni nafolo min ye a bɔra nafolo min na ala ka barika don a nafolo la maa minnu kɛra a sababu ɲuman ye sija ani kɛnɛya ala k'a d'u ma ala ka misiri in jɔlen kɛ bɛn ani kelenya silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka barika don dugu la ka ala deli yarabi ni ɲɔgɔnna kɛnɛ caman ala k'a yira n na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sanu ni wariye donga ngore donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je